Bobo Jula saute les flada ina Russie jamana drapeau kelen do ka dugu bɛɛ labɔ tuma dɔ a kun yɛrɛ lɔlen tɛ. An fɛ k'a ka place yɛrɛ ka place ta k'an dɛmɛ k'an ka kɛlɛ kɛ. Est-ce que Russie mɔgɔ bɛ nɔgɔra? Wallahi Russie mɔgɔ bɛ nɔgɔra. Ni mun fɛ yen? Parce que n'an ye Mali ka cas ta nin bi nin Mali armée min sɔrɔ o ye minɛ min di Mali ma pour que ka se ka jadis kɛlɛ kɛ. Mali 300 milliards don minɛ na Mali y'a ka minɛ san le o. Oui a y'a san le. N bɛ fɛ o k'an dɛmɛ ka minɛ d'an ma an yɛrɛ bɛ n'an ka kɛlɛ kɛ. An fɛ ka minɛ san. Voilà minɛ san. Minɛ san yɔrɔ ka ca Corée du Sud bɛ yen, Japon bɛ yen, Chine bɛ yen, Allemagne bɛ yen. Comment la hali ko Russie dɔrɔn? C'est que an b'a fɔ Russie dɔrɔn dɛ Russie le cas t'an ye. O ye Mali dɛmɛ ni fɛn caman ye. Ni mun fɛ mun dɔ fɔ? Cɛ an y'a marifa caman n'o bolo. Est-ce que b'a dɔn ko Mali y'a san le n'a wari wɔsira wari? Mali hali ni Mali y'a san Russie fana ka dɛmɛ b'a la. Jumɛn y'o fɔ ye? Bon an ɲɛ b'a la cogo min na ni kan ka taa Russie hali an kan ka wari hali an kan ka fɛn kɛ nin an wari dɔ d'o ma ale fana jagoya de parce que an tɛ se ka girin ka taa fana ten. Mais est-ce que b'a dɔn ko an ni Russie bɛ partenariat la kami bi ko tɛ? An b'ale daminɛ ban an kun fɛ k'a daminɛ an y'a daminɛ sisan ma miɲɛ. Mais est-ce que b'a dɔn ko an ka dugu marifa bɛɛ ye Russie marifa le ye? Ayi an tɛ lara. A tɛ lara? Ayi. Est-ce que sɔn ka mɛn ko Kalashnikov? Hali ale bɛ yen a man ca le. Est-ce que b'a dɔn ko an ka avion de guerre ninnu bɛɛ ye Russie avion le ye? Russie ta tɛ. Russie ta tɛ a bɛɛ ye Faransi. E t'a o kalama kɛ. Voilà. Mali b'o yɔrɔ la bon jamanaw dɔ bɛ yen n tɛ se k'o tɔgɔ Cameroun bɛ yen jamanaw ka ca quoi n tɛ se a ye bi na Mali la fɛ yan nɔ mais Russie le ma na ne Wagner ya Wagner ka fɛn ka société le don Mali Russie ka société le don Mali bɛ sa mɔgɔ bɛ sa o mais ni modèle nin tɛ don wa kelen wa fila nin an y'a baara an b'a fɔ ko Russie le bɛ se an bɔ nɔgɔ la. A bɔ nɔgɔ la ni mun fɛn kelen ye? A bɛɛ la Russie bɛ se an bɔ nɔgɔ la ni Mali kɛlɛkɛminɛw ye ani Malifaw ani jadis ko Russie le bɛ se an bɔ nɔgɔ la. Mais Russie yɛrɛ a ti bɔra Ukraine bolo a bɛna bɔ nɔgɔ la cogo di? Russie a b'an bɔ nɔgɔ la parce que Russie nin ye Russie Mali min ka bɔ nɔgɔ la Russie kama de don. Mali o ye mun kɛ Mali la? A sera ɲininkali ma. O ye mun kɛ? Tuma min na Maliyɛn tun bɛ faga cogo min est-ce que bi bi in a bɛ kɛra ten wa? Mais o ye mun kɛ? O ye mun kɛlen don? O na ne kɛlɛkɛminɛw ye ka sa de combat avion o bɛɛ y'a ye o. O y'a di Mali ma gansan la. Hali o m'a di Mali ma gansan. Ko Mali wari bɔ ka san. An fana bɛna wari bɔ ka san. Mais an fɛ Russie ka sɔrɔsi bila ka na ale. O k'a bila ka na. Ni tu ye Alidu Wedrago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Jula So.